Professeur Mamadou Samake sigilen do jirisuma kɔrɔ a bala ka kunnafoniw lamɛn. Ni sanfɛ kalanfa in ye sariya ko dɔnbaga ŋana ye wa Modèle Mali jɛkulu sigibaga dɔ fana do. O jɛkulu mun ye kalata kɔlɔsibaw ye olu kan bɔ ka ɲini Mali marabaw fɛ k'u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ don mun na jamana ɲɛma kalata kɔni o bɛna se ka kɛ. U y'o latigɛw lase k'u sinsin dalilu mun kan Professeur Mamadou Samake ale b'o ɲɛfɔ an ye. An ye charte ta. Awa charte fɔlɔ la kun fɔra ko an bɛ kalafili kɛ kalo 18 kɔnɔ. A ma se yɛlɛma donna la. Président ye o yɛlɛma lawaleya ka décret ta. Donc o ye kumakan de ye k'a fɔ ko transition n'o ye furancɛ fanga ye k'a bɛ ban mars 2024. Donc élection yɛrɛ kun dɔgɔdara k'a bɛ kɛ février 2024. Mais septembre kalo tile 25 gouvernement ye communiqué kɛ k'a fɔ ko o bɔra nɔgɔ kɔrɔ. Donc maintenant awa ni a se ka a kɛ an ka laɲini fana kun dɔ de gouvernement ka kuma parce que an y'an kan de di o gouvernement ka kuma fɛn jumɛn bɛ yen ko sigi ka fɔ se ka kɛ k'a ban. Modèle Mali ka o hakilina politique tɔn caman bɛ o jukɔrɔma dondo i n'a fɔ Adema. Olu minnu b'a ɲini k'a fɔ ko jamana ɲɛma kalata ka se ka boloda. Yaya Sangare ale Adema politique tɔn secrétaire général ye Bamako ale b'a walawala fana k'a fɔ ko olu ni jamana marabaw ye kumaɲɔgɔnya kɛ wa ko o ye olu hakili sigi nka o bɛɛ n'a ta k'u b'a fɛ fɛɛrɛ ka se ka tigɛ cogo min na jamana ɲɛma kalata o ka se ka boloda. Ne fɛ Modèle Mali mɔgɔw bɛ baara min na ani an bɛɛ bɛ hakilina kelen de la parce que komi jamana marabaw y'a fɔ k'a fɔ o bɛ waati kunkurunin fara jamana ɲɛma ka kalatali kan o waati kunkurunin a waati ma fɔ u ye lasili min kɛ anw yɛrɛ an ma lasili k'a la mais an yɛrɛ wulila ka se ministre min ɲɛsinnen bɛ kalafili koɲɛw ma n'a sigilen bɛ parti politique kunna k'o kɔlɔsi n'o ye ministre d'État ministre de l'administration du territoire de la décentralisation an wulila an ka ɲɛmaw ka se a ma an ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an ye ɲininkali fɛnɛ k'a la o la a ye hakili sigi kumaw fɔ a ɲɛna a to ye sisan a ka waleya walasa kalafili ka se ka kɛ parce que u ye gɛlɛya min fɔ a ko u bɛ ka gɛlɛya ninnu u bɛ ka baara kɛ maliden dɔw wulila k'i jɔ u fɛ u dɛmɛ walasa u ye gɛlɛya fɛn fɔ u gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ yen donc a kɔni ye a layiru d'a ma ka hakili sigi kuma di k'a fɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa ko kana kuntagala jɛya donc a kɔni ye hakili sigi kuma fɔ donc an bɛɛ hakili de bɛ nin na an ka se ka kalafili kɛ ka président kura sigi walasa jamana ka sigi a taabolo kɔrɔ la o de ka di bɛɛ lajɛlen. Mali marabaw kɔni olu ma dantigɛli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka Modèle Mali kɔni ka latigɛ in jaabi o kosɔn don kɔnfɔlen kɔni ma fɔ fɔlɔ Mali jamana ɲɛma kalata la hali n'o y'a sɔrɔ a tun pereperela tigɛra k'a fɔ ko Mali donnatɛmɛ fanga ko kɔni kan ka mun cɛ ka bɛn mars kalo nata ma san 2024. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.